Ambalmao auni yankma abalam so madame Cissé Ramata Sissoko anaw batanti rakabo Atlanta États-Unis bi amna kuma sheka Dominica comme awere nyabala nye kaba ani shori gira kaba ni sho o de kachan sheka bila ni dumini sugubei kaba amba ale kalaya doni kadi parce que amugu be bon machine mi kona be chauffer doni sho fana amba ale tobi donc ni dumini fla be abe nyagami machine munun kono olu be kalaya doni dama walsa dumini ka ɲɔgɔn minɛ kabata amba kalaya dumini ka ɲɔgɔn minɛ comme ni tobi mi kabai mais ate tobi comme to mais shota amba tobi mun kama parce que sho kene fendo de ba kono comme poison mi se ka she bali aka korba o la sho kene te di shema do amina kuma dumini kan bi muna parce que ni ye sheta sisan ou be banga o baganiata kasoro amu mara wati mina o wati nuno u yɛrɛ de bɛ bɔ ka taa ɲini u yɛrɛ u bɛ bin dɔɔni du u bɛ furabu dɔɔni du u bɛ kɔgɔ dɔɔni du u bɛ bɔgɔ dɔɔni du u bɛ fɛn caman du min na u farikolo b'a ɲininkali kɛ o la a ma se an yɛrɛ ka kalikili kɛ mais sisan min na an de b'u la mara so kɔnɔ u tɛ ka taa ɲini u yɛrɛ ye a ka kan dumuni ka kɛ an b'a fɔ ma ko formule alimentaire fɛn bɛɛ ka k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ dafalen k'a kɔnɔ a bɛ komi adamaden bɛ daraka ni tilela ni surafana dun i bɛ kɔgɔmafɛn dun i bɛ sukɔrɔmafɛn dun i bɛ ji min fɛn fɛn i yɛrɛ b'a santi ko ji min nɔgɔ b'i la bon chef fana b'o santi ko jimi nɔgɔ b'a la b'a dogo jimi nɔgɔ b'a la mais n'a ba a yɛrɛ ma a bɛ bɔ ka taa ji ɲini mais comme a bɛ de bolo so kɔnɔ a ka kan e kan k'o bɛɛ de d'a ma walasa a ka se ka balo mun de la an bɛ kuma sɛ ka dumuni kan kosɛbɛ parce que n'i ye sɛ mara ta dumuni o ka sɔgɔ ka ca n'a bɛɛ ye kɛmɛ o kɛmɛ n'u y'a don sɛ mara la 70 o bɛ bɛn dumuni sɔgɔma ou bien 75 donc kɔrɔ i kan k'a faamuya kosɛbɛ sɛ ka dumuni sɔgɔma bɛ dépend mun de la a bɛ dépend i b'a dilan ni fɛn mun di an y'a fɔ kaba o de ye dumuni gɛlɛma yɔrɔ ye sɛ la parce que dumuni tilancɛ fo ka dɔ fara o kan o bi bɛn kaba ma an y'a fɔ fana kaba in a bɛ se ka ɲagami fɛn wɛrɛw la kaba bɛ se ka ɲagami ɲɔ dɔɔni na a bɛ se ka ɲagami keninge dɔɔni na dumuni o dumuni b'a di bagan ma i k'a sɔrɔ a dumuni bɛ i yɛrɛ bolo i ka yɔrɔ la an bɛ n'o fana ɲɛfɔ bi n'i y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ n'i ye sɛ 100 o 100 ta sɛ 85 kaba bɛ d'o ma o ka dumuni cogoya dɔ la o de la kaba an b'a fɔ ale ma k'ale de ka bon ni fɛn a nafa ka bon ni fɛn bɛɛ ye sɛ mara la maintenant an bɛ fɛn fana jateminɛ an bɛ min di sɛ ma an b'a jateminɛ dumuni sugu jumɛn b'an bolo wa sɔngɔ ye jumɛn ye n'i taara sugu la ni ɲɔ sɔngɔ ka ca ni kaba sɔngɔ ye i bɛ kaba de ta kɛ ne taara dugu wɛrɛ la n'o y'a sɔrɔ kaba de sɔngɔ ka ca ye ni ɲɔ ye i bɛ ɲɔ ta donc a bɛ dépend i yɛrɛ bɛ se ka dumuni sugu min di sɛ ma min sɔngɔ ka nɔgɔ wa i bɛ min sɔrɔ fana sɔrɔ i bolo dugu caman fana na an b'a fɔ ma ko subvention gouvernement mɔgɔw bɛ fɛnw dafa ni fɛnw sɔngɔ ye ni subvention bɛ dugu min na ko gouvernement mɔgɔw b'a fɔ ni 100 don an bɛ 80 ou bien an bɛ 20 d'aw ma i b'o fana jateminɛ sani i ka dumuni san et puis dugu dɔw fana na kaba sɔngɔ ani ɲɔ ani fɛn fɛn bɛ di sɛ ma gouvernement b'a contrôler k'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ nin kan a bɛ komi sukɔrɔ sɔngɔ a bɛ komi dumuni dɔw bɛ sɔngɔ gouvernement kan k'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ nin kan parce que n'a tɛmɛn'o kan jamanadenw bɛ sɛgɛn an b'o fana jateminɛ donc et puis a bɛ fɔ fana dugu dɔw la kaba modèle dɔ de bɛ an b'o di sɛ ma mɔgɔw bɛ min dun ani sɛw bɛ min dun modèle tɛ kelen dugu cogoya la maintenant pourquoi an bɛ dumuni di sɛ ma an bɛ dumuni d'a ma parce que comme n y'a fɔ sɛ bɛ kɛnɛ kun bɛ kɛnɛma tuma b'a ɲin'a yɛrɛ ye mais n'a b'anw bolo il faut que anw de k'a d'a ma donc kɔrɔ ye di an kan ka dumuni sugu bɛɛ k'a kɔnɔ n'a yɛrɛ taara ɲin'a bɛ min sɔrɔ a kɔnɔ dumuni dilanni fana a tɛ kɛ komi fɛn min a dilanna dɔrɔn o y'a dan ye diɲɛ bɛɛ b'o utiliser ayi dumuni forme bɛ yɛlɛma san o san waati o waati a bɛ yɛlɛma ni san nana ka foro bɛ ɲɔ tiɲɛ ni ɲɔ tɛ yen ni kaba dɔrɔn mais an bɛ kaba d'a ma mais ni san dɔrɔn sa kaba bɛɛ tiɲɛna mais an bɛ ɲɔ di o kɔrɔ sɛ man ka dɛsɛ dumuni na parce que an dɛsɛra fɛn dɔ la n'a yɛlɛmana ni dumuni min an t'an bolo san min an b'a yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ ye an b'u ɲagami ɲɔgɔn na don o don fana chercheurs bɛ laboratoire kɔnɔ u bɛ dumuni ɲini k'a fara kan tuma dɔw bɛ mɔrɛnkaw fara kan tuma dɔw bɛ kɔɔri kolo fara kan ɲɔ bɛ fara kan jɛgɛ mugu jɛgɛ kolo fɛn caman bɛ fara kan mun na parce que ni fɛn min b'i bolo kɔrɔ i b'o de ɲagami k'a di sɛ ma maintenant fana k'a fɔ fana n'an bɛ kan ka dumuni fana di sɛ ma poulet de chair ni poule pondeuse minnu bɛ kɛ sogo ye ani minnu bɛ fan da olu ta an bɛ dumuni d'u ma cogo min ka d'an ye parce que chair la an bɛ fɛ a ka dumuni kɛ dɔrɔn ka bonya ka taa mais n'a kɛra reproducteur ye o kɔrɔ ye sɛ minnu bɛ fan da min fan bɛ taa tɔɔrɔ ale tɛ dumuni k'a yɛrɛ ma tɛ an bɛ dumuni calculer de k'a fɔ a kana tɛmɛ nin kan parce que n'a bonyana kojugu a bonya kojugu b'a bali ka fan da o la an b'a minɛ a kana bonya kojugu walasa
aka bonya dodoni aka se ka fanda donc min kono be ke chéri ani min be pondeuse munu be fanda min fami me du min be ke œuf de table ale ta me dumini di librement ba damati aka sura ma a calculer maintenant ni mo be ka dumini nyagame be mun jati me dumini nyagame na ibe formule jati me ka fo femi so manchan dumini min so manchan sugu kono ambo de nyagame ka di shema amba jati me fana anya fo ngo kaba ani sho ulu fla de be di ulu fla be di muna parce que ni e kabata dugu chamana kaba so mancha kaba be di shema a énergie de kama énergie ko farikolo fanga alors que nanye sho ta 600 sho be di walsa ka farikolo jo ka bujo mbe fa ka nyefa ko famu ko sobe parce que ni dumini di ba dumini di kando de kama ami no fana nyefo me mina fo pour que ga famu ya ni e kaba ta 600 hali ere adama de ni e kaba du kaba be sukoro de di farima sukoro be ko mi farikolo fanga o ba ti be kuma be tama be fonke mais feminye ki farikolo bujo wasi buka ke mo ka bunya bunya be bo sogo manfin ama fama ko protéine parce que shoni sogo abe ki se kelindi donc ulu fla u ka bara o te kelini maintenant be sogo manfin fana di aka nga nyagami so ko ambe sogo du ambe shodu parce que kise munu mba kona amba fama ko acide aminé oui kise nunu te kise chuga kile kise sugo mugane ba kono do il faut ko bede ka nyagami parce que ni kelen chara ni kelenye ate nafanye maintenant ba jeti na fana sogo mugu ani jega mugu jega bisa ka jega kolo ya ou be jega bu nyagami ne ulu be di ka se ka buban fin de ko comme show avec comme avec show place d'etat o te kaba place d'etat parce que ni kabata ka nyota ka keningeta ulu be ko mbarasu kile mais ni e sogota ka jegeta ka kolo nu fonta che koloni che shock kise ani jege ani sogo ni fon ulu be ko sogo man fen ulu ba cheto akabunya parce que kelen be fanga da ma kelen ba to akabunya maintenant amba jete mine fana ambe kolo man fon fana di fon fen yo kolo man fen calcium fen ok ulu calcium ni phosphore de bolwa o be se ka ke fenye min bato aba kolo jo wana be fan fana da fan datula fa se fan datula ani kolo be fan fara ani kolo chef fan fara ani kolo be kilin tuka kila be calcium ni phosphore de maintenant pourquoi ambo ok parce que nama calcium ni phosphore do dumini no dumini yere na fatka ye parce que ni kolo te shela atka jo asinga maintenant amemi fana ke ama fo ko aliment inorganique ko re fon fe minéraux ko man fon kabakuru man fon parce que calcium ni phosphore be kabakuru de ba po du kolo jukoro ani ko ni fon ulu kan a fara sheka dubinika no ma fara ka hani ye kabadi ka shodi atise ka nafa parce que le ba to dubini nafa be se ka do ko fara na amanga teme 0,2 kata 0,5 akana 1% ere bo pour que ka fara sheka dubinika donc ko kan ka sheka dubinika parce que calcium ani chlorine ulu fly fene mi fana nya afa donc ko do nga faraka tout le monde fait nga faraka o bisa ka faraka fo 5% na ke menace yo mara duru maintenant abisa ka o de bisa to afanga be chaya chere fanga be grinya maintenant pourquoi ni an dumini fana dama an nga dumini di mimba to dumini be sika kono doni ça ka so ka continue donc anti fait dumini ka mais parce que ni am fait dumini ka digérer jona donc ni mi ka digérer jona tout le ka kala pour ka digérer jona ani fana nanye chefan ta 600 chefan konona ibero neramu mba kono jonni ame fa ka neramu ko sobe e sen fana ani golo ame fa ka neramu o kama ame pigment kala abi comme gala jaune ambo kala walsa ka couleur jaune o la mba fuma o pigment ko xanthophylle o be parce que nanye kabadi sani kabay neramu mai chefan me ken neramu ya seme me ken neramu golo be ken neramu kani mo ka so ka teme jemanka do no fana te bolike ame neramu do no faraka ame fewro faraka munu fana mi antibiotique nous comme fe munu bato abe buna juna mais to kora tay produit chimique donné dubini mi ba kono abode digire juna doron kanyi abana mais tammi fana ke tuni ka antioxydant o comme furabulu la man fen mala mbulu fana ja ko ka kono ani fe munu bato fana ambe fungus nunu so comme banamisa do be munu meke
mi an bɛ produit fitinin dɔw fara fara kan olu yɛrɛ olu ni mixi bɛ feere ma sisan vitamine ni minéraux ninnu olu ka olu ko la déjà o kɔrɔ ye ne ka kaba ni ka sɔ b'i bolo vitamine ni mixi ninnu olu tɛ fɛn parce que olu tɛ caman ta dumuni na mais d'abord i k'a faamu i bɛ fara sɛ fana fari jɔ cogo min i kan ka jateminɛ mun de bɛ sɛ yɛrɛ fari kɔnɔ n'i ye sɛ ta sisan i b'a sati i m'a ye ji ya 64% o ye ji de o kɔrɔ ye kɛmɛ o kɛmɛ 64 o ye ji ye donc tulu dun ni protéine lagɛ protéine ye 18% ye graisse ye tulu ye 14% ye bon n'i y'a jateminɛ fɛn o fɛn i b'a di sɛ ma a k'a dun kɛ o de bɛ k'a farikolo ye donc min b'a fari kɔnɔ o don dumuni kan ka d'a ma parce que fari kan ka jɔ n'o de donc o kɔrɔ ye protéine kan ka di sogomafɛn tulu kan ka di mais i m'a ye an tɛ kan ka sukɔrɔ fɔ yan parce que sukɔrɔ an t'o calculer farikolo la o sukɔrɔ bɛ komi fanga de a bɛ komi ne bɛ ka kuma ni fanga ye mɔgɔ tɛ fanga ye mɔgɔ tɛ énergie ye o de la an t'o fɔ yan mais t'as pourquoi an bɛ dumuni di a ka sɛ ma an bɛ fɛ a ka bonya an bɛ fɛ a ka sɛ si ka falen an bɛ fɛ a ka sɛfan da an bɛ fɛ ka sogo bɔ maintenant an bɛ fɛ nin bɛɛ ka kɛ mais an b'u garder so kɔnɔ dɔn n'an m'a d'u ma u tɛ se k'a sɔrɔ cogoya wɛrɛ la ni dumuni fana dira dumuni bɛ taa yɔrɔ jumɛn dumuni bɛ don da kɔnɔ an bɛ nin fɔ min na parce que n'a i y'a faamu dumuni bɛ dun cogo min a ka kan i k'a dɔn dumuni fana bɛ don yɔrɔ min fɛ maintenant n'a donna da kɔnɔ daji min yɛrɛ bɛ sɛ da kɔnɔ o bɛ dumuni yɛlɛma dɔɔni fɔlɔ san'a ka taa kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka jigin kɔnɔnugu fɔlɔ kɔnɔ ka don filanan kɔnɔ ka don sabanan kɔnɔ i b'a ye kɔnɔnugu filanan in an b'a fɔ ma ko proventricule o la acide chlorhydrique o bɛ komi acide sugu dɔ de bɛ bɔ yen min b'a to dumuni bɛ yɛlɛma kosɛbɛ n bɛ kuma nin kan min na kosɛbɛ parce que dumuni dɔw bɛ yen komi keninge produit dɔ de b'a kɔnɔ min bɛ se sɛ bali ka bonya o de la an tɛ keninge di sɛ ma n'o produit b'a la ok maintenant munna parce que fɛn dɔ de bɛ sɛ kɔnɔ min b'a to sogomafɛn an b'a fɔ ma ko protéine o bɛ yɛlɛma ni dumuni donna n'o ye min b'o fɛn ci min b'o fɛn bali ka marcher o pepsine ni o min komi enzyme de don enzyme kɔrɔ dumuni fɛn min bɛ dumuni yɛlɛma maintenant ni dumuni nana ni fɛn ye min b'o fɛn yɛrɛ kari min b'o fɛn bali ka baara kɛ dumuni tɛ se ka yɛlɛma sɛ kɔnɔ o de la n'i ye jateminɛ keninge par exemple n'an y'a di sɛ ma sɛ tɛ bonya joona a tɛ komi kaba a tɛ komi ɲɔ o de kama dumuni min bɛ di sɛ ma an bɛ jateminɛ kɛ dumuni sugu jumɛn bɛ di n'a fɔra ko fɛn b'a la min bɛ sɛ bali ka bonya an t'o di parce que fɛn min b'a to dumuni bɛ yɛlɛma enzyme min b'a to dumuni bɛ kari a kɔnɔ a b'o de bali k'a ka baara kɛ donc dumuni tɛ se ka nafa sɔrɔ nafa tɛ se ka don sɛ yɛrɛ kɔnɔ maintenant n'a jiginna ka taa mise kolo nin kɔnɔ ka jigin mise kolo kɔnɔ a bɛ se ka jigin a bɛ se ka ɲagami tuguni ka jigin maintenant n'a sera kɔnɔna fɛn kɔnɔ kɔnɔnugu ninnu kɔnɔ nugu fitinin ninnu o yɔrɔ de la dumuni diya bɛ sama ka bɔ a la ka don farikolo kɔnɔ ka taa kɛ bu ye ka taa kɛ kɛn ye ka taa kɛ fɛnw ye o de la an kan k'o faamu dumuni dilanni na maintenant dumuni saba filɛ nin sogomafɛn sukɔrɔmafɛn tulumafɛn mais o bɛɛ la ni ji tɛ dumuni na a tɛ se ka kɛ donc sɛ ka dumuni fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ko ji de don ji de y'a fɔlɔ ye donc maintenant dumuni sugu jumɛnw bɛ di sɛ ma ji sukɔrɔmafɛn sogomafɛn tulumafɛn vitamine ni minéraux maintenant vitamine ni minéraux ninnu ye mun de olu tɛ fɛn ye komi fanga bɛ di dɛ ayi olu b'a to dumuni tɔ k'u ka baara kɛ o de kama i b'a jateminɛ sisan tulumafɛn ani sogomafɛn ni sukɔrɔmafɛn sukɔrɔmafɛn o bɛ bɔ kaba la sogomafɛn o bɛ bɔ sɔ la tulumafɛn o bɛ bɔ tulu de la min bɛ k'a la parce que tulu kaba ni sɔ bɛ tulu b'u la déjà mais kaba tulu o bɛ se ka kɛ o bɛ fara a kan mais sɔ ta la sisan an bɛ sɔ dilan de k'a tulu de sama ka bɔ a la ɲaga min bɛ to a kɔ an b'a fɔ ma ko turuto de soja n bɛna video wɛrɛ k'o kan pour que a k'o faamu o bɛ dilan cogo min pour que a k'o faamu parce que pour que video kana janya kojugu donc turuto de soja in o de bɛ tobi ka di sɛ ma an bɛna kuma o de kan video wɛrɛ la quoi donc n bɛ fɛ k'a yira yan k'a fɔ sɛ ka dumuni kaba modèle bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ kaba n'a ɲɔgɔnna o kɔrɔ ye kaba ɲɔ ani fɛn wɛrɛ minnu b'i bolo sɔ sugu fana ka ca mais a bɛɛ bɛ tobi an bɛ n'o tobi kan fana fɔ donc nin ye k'a yira dɔrɔn dumuni o dumuni i b'a di sɛ ma i b'a jateminɛ ninnu fila ani ji ani vitamine ni minéraux olu bɛ feere de a mixi bɛ feere boîte nin kɔnɔ parce que a man ca parce que fitinin dɔrɔn de bɛ kɛ caman na mais bien qu'ale ye fitinin mais a nafa ka bon kosɛbɛ sɛ mara la donc nin ye k'a yira dɔrɔn nin ye introduction dɔrɔn de sɛ ka dumuni na n bɛna don a détail kɔnɔ video wɛrɛ kɔnɔ inchallah donc a k'an bɛn se wɛrɛ